ala kana maa si gɛnfɛn kun i la wallahi ala kana maa tu gɛnfɛn fana bolo. Ah bon d'accord. Il a combien de temps à Syrie à faire ça? Nyangoya. Et puis il a duré na fana et puis on y a pas la contenant moli fana ça. Il y a muso tembulu. Ah non muso tiblo. Bon ni yere ni torla muso fana manya fana muso ko jafa boyena ko. Non. Kado mo ko ina fo bagan chugudi. Ni ngana dai ta tige ka boy ka nyi na kana nai. E fene ka ke chugudi. Oh mais il va na kan ki lo ka kuma mo fele plus ka yi ni yo fo dala. O kon na ko ni. Itanga na sama dia. Donc mes 30 000 te dit ma. Il me na sama na ti. Ni na sama ma di. Mbeta nyo folo bali ko tobi. Kano chonga idala yi. Jelika! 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 Eh, Allah, o fere tara min tuguni sa. Jelika! Jelika taya! Ah! Jelika! Jelika! Jelika taya! Jelika! Ah! Jelika! Menale! Ne mena ke wele de. Kone me anga mina ule faranyo ha. Jelika sabal sa sabandi. Kanya joli miki wele ki wele al ne shu wele abilamne. E itato nganga mina fana faranyo kan sa. Jelika sabal sa. Kiribiti yera bem. Kiribiti ma wuli fala ko yi. Kiribiti ma wuli. E bra e akle yani erpo e klenia. So kama jona abe wuli to gomne yanno o te nore mun kar yame wuli te to. Ba shitala o kayin ko jugu. Ne ko ba don akida ego daka. Sisa mana kamelo dalin soro sunogola. Ah o fane o mamiri de. Kiribiti kangi akili de daile. Kiribiti kangi miri. Chendo ne de ma nyini ka bla kana. Ngabi. Neni bana jugu de sera oma. Jo ma nyini. Fitini mimbe no duna ko ba. Jo ne bina nyini sisa. Bura. E fana ga tan ko e don sa e ba don cho kiribiti e demsen ni. E ba ga fa to na kiribiti si ma se o ma folo sa. Ayi kiribiti si ma se ngakida. Kiribiti era be mi. Kiribiti. Kiribiti. Kiribiti tena. Ni tara kiribiti kon dalio so. Ne be kiribiti ko bampeu. Kiribiti. Est-ce que kiribiti ma boa? E dare ma fone sansa ko kiribiti dale no. E ka kila ka fo kiribiti bola. O e fly de. Ni ma bo kiribiti e bo kuma kalama di sa. Wallahi nkale fente alai. Ni ne kiribiti soro yala la. Wallahi mbati fo ka afaka. E ki miri. If kon ba do amaso masa. Atemeno ka. Na ma bo abe munike san. E kiribiti de be dubbe kono sigi nyogon du shite an no kiribiti te romina. Ne bradu sente se mo shika so. Ala jeke. Kiribiti te miri atitashi. Ne kiribiti boko jolike kasola kanto koka. Allah. Olu kanto koka ne kiribiti boko jolike kasola. Ifana ga no fosa. Olu mateme. Olu temena ne mo ko bo temena. Alo don dokun temeto kare kono. Obi ki bolo jonga dula. Ah? Ali nyeta kula sa memeni ngoni ke konte kiribiti nunga duya ka ko raga nana ko alim na ka juru kani o bayra ko kiribiti juru de ta feke eni kiribiti be keli
taa i ka taa n sigiyɔrɔ di yan batar ni koro ka kenta fe ha muna nte tie zona fe ma fi ka fo nte tie zona fe Kamou femme c'est ça Kamou femme pourquoi il kafri ta tema pourquoi il y a ta tema non il y a toi elle a parlé ne te fouille faut la faire et puis à jolenti crève mon on a comme là hein à jolenti crève mon on kabrem ne kabe c'est carré ayo ah attends moi madame ah ni la kotolo ama faka ile shirika la apa ka ke sin karla ha kana jorola sin kar jamais atu nemma posoni ka kuno ha nemma wulfa posoni ka kuno ka fa iga kuma kunya mudi do to kule aha kanu ala ke ba fa kan fla de geral mbado abero mo ati yelke fui amsa ansa u ben tena oh il est ka jalao ne bram na lolu nyegen ko na olu ha ni ma bla kabile ko ka fuma kunya mudi do to fle mba ni ni ofo ba fa kan gerala di eto ko yoronde fam asonya bien atado te fana fam ngandi tansi et puis kabana na droit ate foila dangade ko to korea ha iba ni sesini ha ne tu la location de là non abana droit et puis encore ko wori na ko wori da kilika ko lomlati ha et puis mobili bere ko ndole ya oh lo kwa e bera music atodi kamele wuli kamele kuntani wuli musique ko wuli o na muli ntaka ka wa e réparer oh mobili bera to ayo mobili clean nena ile nya moyite mobili bulla ka mobili clean nena ko te mana ka polati ne menje ni mina wasi de yala la mesa ibsa ganna me ne to le ila kana jorola ikefu shuna ni trasugona mbanege me mobili clean ma dima mun ka di dore bake ya fama kana jorola famu ka di ba fona ma ne ga mame anyeti yella fui amansa go sora ah bon ko et puis encore ko ti dore do ko finyena ni mi bamba sempre donglo vla ndi kali kanse kurane na ni mi bamba ala wa ko ne mo sutiele ya fumoto mi an yon chambo tiela ah no toy anele sina epini sina barla nte sina barla ibalo kanu kenasa ni nte na barado ha ni te na baralo ne se mi na nkora yosola ha kanu kenasa ne birim na lolo tapo ko yesia ha ni mi bamba et puis anane ka boire pour télé na wori ya bulo ha allo longo allo ntam to ay la plaisir que fait ay ka kamele do wole à toi de francis ko ye 10 euros tiamo 10 euros oh 10 euros ibra 10 euros fare e manque feji eklo e joli o wa kelen ke me 10 euros ah no ka tionji ay no mana uda bla to worka gri ha ibra 10 euros fare fo mi milliard ibo me tela sino wa kelen ke me durudi oh mana kanya wori ya bulo fere ke ye do ba ku ya ja nkan tolo ndo voilà fere ke ye do ba ku yin tolo ha voilà mo kali ye do ba fon o ko do to ni ne war ni duni aha ne war de ko ne te war mu sura village la ne et puis on to lomna ya ni te fu ikela kana fuige est-ce que na yin na kuma gina fulo est-ce que bara fla o beni ha tele fe ka bara baké Kemi barabaka telefe est-ce que souffle ici à baraka
Hein? Ah, mon nom. Chef Wari. Oui, paraît qu'elle a souffert. Encore des mots, madame. Wari Europe, nala. Et puis, vous avez allez ma baraka fiu. Allez ni ma baraka fiu. Et puis, qui le donc seulement. Il dit Wari soro. Wari food était. Ou la rôle était faut faire kajata. Jamanya bani. Ibra so rela you wortam nadi. Sampere ula you wortam nadi. No, de etitai. Ne. Ta warto magana. Ato sone wow. Ma bla kuru simi. Ni ngakon yere ni gitin. Ne ya pia tonye no. Atonye mo dabara shuno ni ngakon ni fuire te. Muila kuma toyi. Many fire, dia la kiso. Ni ni okay. Ba ka anje apati. Antu ko bichen kui. Antu ko bichen wa re kam mak mashururi. Onye mi anga ta chenta. Na boda. Ndi su. Jay fana sa mum yete kula ngodim sini fana bina. Quel demseni? Musitia, na bisu ke. So, et puis suna ha, ikana sia ko suna. Abri dadra wuli yena. Ikano kukini et puis kra tamaki do la via. Abri dadra wuli ga bakre kafirli. Il interna bona. Na darasa. Oh. Ne wuli. Ko me tanyanga na me dasa kwa dala mish bosu ya. Voilà. Akele meshi. Et puis suna faut boye comment faire suna. Mbra kete mko geng. Faut boye comment faire. Il a baraka. Ah wanyame. Et puis à fois ya kramana et puis après mana ka fois ya. Yes no de la musique na mana ka. Musique na fuya. Ah wanyame. Iga datu mo kasi ni lauli. Men chen fait toro wala. Akadini sa men ta cheni. No na for kuni gidina. Ni galunti. Wallahi. Ni fe kana ka da ga ni modana. Ni ta ma sukun fo. Ni ta na ma to. Jelikan tɛ yan. Na yan. Jelikan, e sira misiro. Amuna, o fana ni kuma sugu dato daminɛ tɔ ye. Ayi, ne ye ɲininka de n ye sira misiro. O mi ɲininkali san. Ne ye dilan belebele ne y'a fan bɛɛ mɔmɔ ne m'i ye fo ka taa n tɛgɛ kɛ kogo la pa ne ɲɛ fila ma da e ka dilan na. Ne dun kun bɛ so kɔnɔ dɛ. E tun bɛ so fan jumɛn? I kɔni tɛna fɔ ko duguma o. Ne ye dugumana bɛɛ kɛ n sen nɔ ye. Ne ye sɔrɔ bɛɛ kɛ balon tan fan bɛɛ fɛ fo n'a sɔrɔ e tun bɛ dilan jɔyɔrɔ sira kɛ. Ne fana kun bɛ se ka kɛ ne kun b'a kɛ. Ne kun bɛ salon kɔnɔ bi. Salon jumɛn? An ka salon fila de bɛ yen. Ayi o kɔni o nkalon. Fauteuil si tɛ yen nɔ ne ma n bolo mɔmɔ fauteuil min kɔnɔ o tɛ yen o fauteuil tɛ yen i ye nkalon tigɛ. Wala ne b'a dɔn i bɛna ne ɲini fo salon kɔnɔ ne kun sigilen kun bɛ da la an kɔrɔ yan. Parce que i ka ko nege bɔra quoi. I ka ko nege bɔra pewu. Jelika ne ka ko nege bɔra. Ni ne ka ko ma ɲɛ nege bɔli kɔni kɔ i b'o fɔ k'i to i fa ka so o tɛ se ka fɔ k'i to ne fɛ yen ayi. Munna ne t'a fɔ. Ayi f'i ka sa n'i bɛ nin fɔ i b'a fɔ k'i to i fa fɛ yen. N faso wa. Awɔ. Yani n faso ye yani n cɛlasigi fɛn min ka di n b'a fɔ biɲɛ i ko togo di. Nka ko to ko k'i to i b'i yala i ko zon i b'i yala i ko burumobili i kelen komi mɔgɔ min senkɔrɔ buguri cɛlen don i b'i yala su fɛ i b'i yala tile fɛ waati si tɛ e ka yala la i tɛ sabali hali n'a fɔra ko n tɛ yeli kɛ sa nka i kɔni k'a dɔn
ko n fɛnɛ dutigi de ne man kan ka yala k'e ɲini kare kɔnɔ don jumɛn e yalala ka ne ɲini ayi ne ma fɔ ko don e ne y'i ka yala ni ne bɔra ni ne taara sugu la soit bitigi la e ne bɔlen ne bɛ ɲini sɔrɔ i ka y'o dɛsɛ fana yan d'an na surɔ ne ma bɔ dɛ n ko ne sigilen tun bɛ da de la ne kɔni b'a fɔ n k'i ka ko to ko k'i to i ka sabali i y'a mɛn e tɛna ka kelen fiyɛ i ka kuma bɛ ka caya ma toro quoi i ka kuma bɛ ka caya baasi tɛ ɛ kiribiti yɛrɛ don kiribiti bɛ yen a wele ka di yan kiribiti kiribiti i bɛ ka wele Como ele? i bɛ ka wele Ha? i bɛ ka wele Et puis até mo le faut mo botar ela bi sorte aí mo de la ka mo com chauffeur de pion. kiribiti Ah, molobala ne kɛ taa na dɛ moi j'avais quoi encore? i sigi kiribiti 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 Ah, como que era? kiribiti Ha? i bɛ n kɛrɛfɛ fɛnɛ k'i da k'i na Ota ne tun boto de. Kamele kan kono kare kuruje na nga ka ta ci dora. kiribiti sabali sa kiribiti balimaya la ne jiginnen la dɛ kiribiti ne t'a dɔn nafa min bɛ na du in kɔnɔ yan nɔ Ele falou encore. Moi j'avais quoi encore? Nga mun ke? ayi kiribiti i ma fɛn kɛ ne de ye fɛn kɛ ne hakili la e kɔrɔkɛ ye ne min ye ni ne ɲɛ tɛ ko la e de kan k'i hakili to i nimɔgɔmuso la han jelika bɛ yala su fɛ jelika bɛ yala tile fɛ e kiribiti i t'i miiri ala la i ka jelika kɔlɔsi ka fara ne yɛrɛ kan o b'a yira ka ne to i ka dugutaga la jelika halakila yan sa kɛ anw bɛ kɔ kan anw hakili bɛ an dɔgɔninw de la an ka duw kɔnɔ an ka tungafɛtaga ye mun nafa ɲɛ sisan han ne k'i ɲininka o ye mun nafa ɲɛ ne bɛ yen nɔ n kukala bɛ kɛnɛ ma Ele falou de. Aba ki i kutuba kala ya ka ban kuma mina i jo nyima nyinga. Don kelen ya fu ye ka fɔ ko jeli ka yala so ni ko ye. ne yɛrɛ surɔ jelika ma si so kɔnɔ jelika ma si ne dilan bɛɛ mɔmɔ a ko k'a tun bɛ dugu ma ne ko a ma ko f'a ka sa ne ye dugumana bɛɛ tan n m'a ye a ko ma k'a bɛ salon kɔnɔ n ko f'i fɛ n ko o nkalon y'a da ne ye fauteuil n y'o turu a kun kan n m'a ye a ko ma k'a tun bɛ da la yan ne b'a dɔn ne kun ko fɛnɛ ko n nana da la yan a tun b'a fɔ k'a bɛ kɛnɛ ma o ye mun daminɛtɔ ye La hele le long. E kiraba. E kulu place e kulu se kali no ka su kali no. n ye mun k'i la kuranɛ kalan mun Ata makoro he nye fɛn dɔ f'i ye a ni mun ɲɛ tɛ ko la han keleya o b'i sen kan ni m'o b'i sen kan i wato i yɛrɛ fa fɛn dɔ la. ka sabali sa keleya tɛ Non et puis i la nin ko nin ye keleya nin de ayi keleya tɛ Eh, n'a fɔra ko n ɲɛ tɛ ko la cɛ no n muso ka di n ye koyi a fiɲɛ dɔ fana ni keleya ye. muso ka di n ye dɛ n ɲɛ dɔ fɔlen nin ye yan. sabu n ye wari de don a la n ko ne ye woro tan de bɔ ka na n'a ye n ka so Ne bɛ sɔrɔ ka f'i ma woro t'a bɔ la mais i y'i ka so min fɔ a la o t'a la fiyewu. ne kɔni Jeli y'a ka di ne ma non jeli o kɔni o to yen muso bɛrɛ de jeli ka ye ten fiyewu o to yen o to yen fiyewu an na carte nin bɛɛ jeli ka ɲɔgɔn t'a kɔnɔ yan. ne y'a ɲini so kɔnɔ k'a ɲini salon kɔnɔnaw la a ko k'a tun bɛ kɛnɛ ma yan A tu ye kɛnɛ ma sura n kɔtɔ sura kabinɛ na han ne yɛrɛ ka jeli ka sigilen yan. N y'a ma ɲininka n ko mun de ye ne bolo k'i yɛrɛ de ka gɛn a ko foyi tɛ yen k'a ye seli de la. e yɛrɛ ɲɛ Mun de an kɔrɔ n y'o biya fara fɔ baasi tɛ san pɛrɛde wolonfila ne fara ne de ka sigi yan ne k'a ɲininka n ko jeli ka n k'a kɛra ɲɛ jumɛn kan ni nin kɔrɔ ɲɔgɔn na mun na ko non k'a ni kɔrɔ tɛ ɲɔgɔn na k'a ye ka seli de mun yɛrɛ ala seli la i fana ye k'o ɲini k'a fɔ ko yala la n kɔrɔ o dabila kana sɔn foyi da nin na yan i tun ye ko ka waati min na ni tun ye so kɔrɔ yan ala tɛ bɔ da la ka taa sago yan wala baasi tɛ ala tɛ bɔ da fɛ yan kana na ye puis kana na o fɔ ban ye n ye o fɔ mɔgɔ tɛ jogo bɛ da i muso la kiribiti jeli ka ɲi fiyewu jogo dɔ b'i la f'i k'a bila jogo dɔ b'i la jogo ɲuman tɛ dɛ e kiribiti b'i da sunɔgɔ la fo heure min ka di ala ye e kiribiti n'a tila e kan ka ne dɛmɛ baarakɛbaliya o tɛ cɛ sɔn kan'o k'i jogo ye fiyewu i mana kɛ den cɛmannin ye e de kan k'i cɛsiri n'a fɔra ne ɲɛ tɛ ko la ne tɛ se ka foyi dilan n yɛrɛ ye bilen n'e donna k'i da so kɔnɔ k'a kɛ komi foyi tɛ du kɔnɔ
kiribiti i t'i miiri ala la i k'a dɔn ko i ni ne dɛmɛni ka kan sisan k'a fɔ ɲɛnama e ka ɲɛnamaya bɛ se ka to tan kule ci la mɔgɔw ka yɔrɔ la kule ci la mɔgɔw ka so don o don karisa de y'a kɛ tan karisa de y'a bɔ tan karisa de y'a fɔ tan kiribiti i t'i miiri ala la i ka n kun to suma la hali sisan e welela e ko ko dɔ bɛ k'i kɔnɔ kari na o don tulo bɛ kamilenninw tɛmɛtɔ la ko nin ye karisa kɔrɔkɛ nalen ko n bɛna n ka juru kan'a la et puis mɔgɔ si la juru tɛ n na han i bɔnda la mɔgɔ ka juru t'e la i bɛ don du bɛɛ kɔnɔ yan nɔ kiribiti tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne jigi tigɛra dɛ ne ye ci bila ka taa so n ko k'e bila ka na di ne ma buwakɔrɔba ninnu bɛɛ ko ayi ne ko n ko o tɛ se ka kɛ n ko ne bɛ ka taa tunga de fɛ n ko mɔgɔ tɛ du kɔrɔ n ko ni e nana n ɲɛ bɛ kɛ jigiya ye ja musobakɔrɔ yɛrɛ ka fisa e fɛnɛ ye an kɔrɔ an sera yan an tɛmɛna yen kan ayiwa jɔn ye musokɔrɔ non i ma wuya fɔ n'o tɛ fiyewu i tɛ dun ma yala an tɛgɛ jumɛn d'i ma i tɛ de yala a tɛ nin n bɔ yen dɛ a tɛ ɲuman tɛ o bɔ yen o ye maalankolon ni muso de kunna a ɲuman tɛ kunna ni hakili dugumana bɛ cɛ caman na musobakɔrɔ ma fisa n'o ye yan e kan ka wuli k'i cɛsiri de ka baara kɛ k'a kɛ don dɔ fa ye k'a kɛ don dɔ nasɔngɔbɔla ye k'a kɛ don dɔ kuransirala ye don dɔ a ka fɔ ko buwa yɛrɛ sigilen filɛ nka e tɛ foyi la ta ka saban kɔ kɛnɛ ma e la yɔrɔ dɔ n y'o f'i ye i mana kuran sara o i bɛna so sɔrɔ o i bɛna nin bɛɛ kɛ cɛ n'i tɛ se baara ɲuman na fana muso ye wa k'i to i labɔ kɔnɔ i tɛ maalankolon a kan fɔ dabila wa e laban o laban ne b'e lasegin ka jɔn lasegin n kɔrɔ i ma kuma yɛrɛ fɔ kɔni o to yen fiyewu i ma fɛn fɔ yɛrɛ fiyewu i b'i da la ma teri i ma foyi fɔ ka ne gɛn i ye jɔn gɛn ne ye Jagari hali Jagari kun kan na o ka fisa Jagari jɔ so e bɛna so mara i bara non i wɔtɔ kaso de la Jagari ɲɔgɔn so filɛ foyi tɛ yen a tɛ foyi la ka mun i la si tɛ sonya ye o kɔni fana ka fisa n natɔ de i bɛ taa min Ajara Ajara tɔgɔ dɔ bɛ yan de isaburu la kiribiti i ta tiɲɛna sisan de Ajara dɔ de b'i bolo kɛnɛ ma a fɔtɔ de ko Jelika sa Ajara dɔ de b'i bolo kɛnɛ ma non a fɔtɔ ko Jelika de n jɔ fa Jelika n kɔrɔ natɔ de ha baasi tɛ voilà vraiment i kan kɔnɔ kariku la i t'atɔ kɔni filɛ i kana yɛlɛ ka nin fɛn yan dɛ mɔnɔkɔnɔko de ka di Jelika kiribiti ta tiɲɛna adamaden kɛ i tɛ bɔ ka taa foyi kɛ fo ko ka jɛ ka wuli ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ŋanaki ala ka segin baasi t'a la Koko, Andile. Koko. Kau kira tu? Kau mungkin? Nya bangun na. Nya bangun la. Ne ko kungolo bayi kɛ pourquoi i ye don buka i ko biga biga cogo di o ye mun mana bila kɛ depuis da la n bɛ ka porte gosi ni n ka porte ɲin kunkolo la i b'o ye n'i ka porte gosi i b'a se i t'i lɔya k'a fɔ ko i y'a fɔ ko salamu aleykum k'a fɔ ko salamu aleykum cogo di ni tɛ ɲini ka na n dafara foli la e fɛ ne ka mun de kɛ pourquoi i ye nin kun lo so kɔnɔna la yan ne man kan kun so kɔnɔ e bɛna ko muso i y'o sa ayi parce que a bɛ ne kunna ne hakili la mɔgɔ tɛ yan ne b'a dɔn k'e bɛ kɔnɔna na yen nɔ ça c'est quoi ça c'est quelle foutaise e bɛ kuma ɲɛfɔ n'a bɛ ko di kiribiti o e ni ne kun bɛnna mun de kan et puis moi yɛrɛ bokɛ la kana bokɛ cɛ ma
ko jumɛn ko ye bokɛ la bi kana bokɛ cɛ ma i ye bo ne yɛrɛ bolo ko so nani i ye bo kɛ i ye fɛn wɛrɛ kɛ o si tɛ ne ɲɛ sa ne na kun in ka ne tɛ bokɛ la kabila la mun ne na kun in ka ci i bɛna fɔ ko fɛn ne yɛrɛ bolo ko so de nani na bɔ kɔnɔna na i yɛrɛ ɲɛfɔ jɔn i yɛrɛ ɲɛfɔ e ne kun bɛnna jumɛn de kan bi jumɛn mun cogo di e ma fɔ ne ɲɛna bi ko ne kana k'e bɛ ne ka wari sara wa n ka 5000 di yan bi wa non cɛ yɛrɛ sɔn non cɛ yɛrɛ sɔn n bɛna fɔ fiyefiye n bɛna ala mɛlɛkɛ yafa ma ko n bɛna bi de fɔ i ye yan e la fɔlɔ bi dɔ in maɲi bi don mɛn wa o ma don fɛnɛ tununi la tellement que i bɛ bokɛ la kɔnɔna na fo ka don tununi na tiɲɛ tɛ e la fɔlɔ n'a bɔ kɛ kuma o t'o bila ten sa mun kelen ne yi nɛgɛn bi dɔ in maɲi bi samedi de samedi de ah oui c'est vrai n ka samedi de f'u ye yan attends-moi d'abord n kɔrɔkɛ nana ka bɔ Espagne fɛn la to di France hein il m'a kibaru mɛn voilà ale kan ka 25 millions a kan k'o de di yan kiribiti 25 millions franc malien wa franc guinéen de e la fɔlɔ n ye tolo mɛ n tɛ jula tolo la k'o f'i ye mun ye mun kɛ e la fɔlɔ i kana nin minɛ da kan fɔ yan lasana bɛ i to nin na ka mɛ Guinée sa a y'a fɔ la k'a fɔ ko n ye ka Guinée wolola gosi yan an tɛ Mali de la yan an bɛ Mali la kɛ ne ye Mali la ne ye miliyɔn ko kuma fɔ o tɛ Mali wari de 25 millions a kan k'o di yan téléphone na a yɛrɛ kun ko bi yɛrɛ de fiyewu mais n m'a fɔ k'a fɔ n tun ye bokɛ la n b'a tila sisan n wɔta kɔni sise a yɛrɛ 25 millions i la wuli ye 1000 de ye 1000 de tɛ bon sisan komi a kɛra 25 millions ne tun bɛ fɛ k'a lajɛ i ka 30 fara ne ka 50 k'a kɛ 40 e yɛrɛ ka 30 juru ne la non o tɛ fɛn cɛ sa cɛ ne ye wari minɛ ne bolo kuma bɛɛ ɲɔgɔnba de ye suwa de diya la i le b'a don ne na ne fana b'a wari sɔrɔ ne ye wari di le ma o tɛ fɛn cɛn ne ye o 25 millions ne bɛ 40 d'i ma a ye mun cɛn ne ye non a tɛ foyi tiɲɛ a ye mun cɛn ne ye a tɛ foyi tiɲɛ a ye mun cɛn ne ye a tɛ foyi tiɲɛ i fana sa mɛ n tɛ n ta n'a ye min ye n y'o de f'i ye n ko mɔgɔ tɛ yɛlɛ ne ko wari nɔfɛ n t'o fɛ mais e yɛrɛ de ko ko ne ka na e de ko ne ka na mais hali de b'a fɔ n ye ɲɛna pour que i ɲɛna ɲan ka na ça c'est pas e ko ko ne ka na ne mana fɛnɛ o ye fɛnɛ e y'o fɛnɛ kɛ kuma ye e fɛnɛ ka mun de kɛ sisan mais sisan an yɛrɛ ka ɲamura sisan n b'i bɔ sisan n ko to n kɔrɔ ko sisan a bɛ seki kɛ k'a di ma sisan n ko to banque la sisan 25 millions n b'a ta dɔrɔn n ye 40 d'i ma wa 40 akribiti non i ɲɔn bolo n sɔnnen don i ye o n bɛ 40 de d'i ma i b'o ta i yɛrɛ mɛn ka an ɲɔn bolo ko to la n'ala k'i sɔn cɛ la hali ne ka wari ma sɔrɔ sa cɛ yɛrɛ la nisɔndiya kuma fɔra i ye nisɔndiya kuma fɔ n ye mais ni wari taara waati jumɛn ka na cɛ i jɔ fɔlɔ sa ne b'a fɔ k'a fɔ n ye wari d'i ma pourquoi i ye pressé ma an y'a ko ba ma ayi kiliti sabali sa non sabali ça c'est quelle foutaise kan'o kɛ sa sabali yafa ma kan'o kɛ n kɔrɔ yɛrɛ n kɔ yɛrɛ fɛ e la fɔlɔ i wɔtɔ min sisan n bɛ taa n ka so kɛ wɔtɔ i la so sisan bon vraiment n b'a dɔn a kɛra cogo di mun bɛ yen komi i y'o fɔlɔ dɛ komi n kan ka taa n kɔrɔkɔ a la baarayɔrɔ la bon i yɛrɛ hali pase a tɛ n bolo bon n tun ma wari min dɔ sɔrɔ i bolo sisan ka pase kɛ sisan ka après seki kɛ ka d'u ma dɔrɔn 25 millions n ye 40 d'i ma kiribiti an ka ɲɔgɔn ɲininka fɔlɔ 5000 juru b'e la ne mana taxi passe fara kan sa o bɛ fara a kan e la fɔlɔ attends-moi ça c'est quelle foutaise a ka ɲi bon attends-moi d'abord ça bi non batari ngoto mita 25 millions mata sisan bi la watan di ma et puis elle kana ijo sa kibiti ijo sa ana kete sa ijo taxi passe joli o la sa joli ku mais e de b'a fɔ ne na i mago bɛ joli ne ko joli kuna bon 100 kɔni bɛ ne kun 1000 francs cɛ yɛrɛ la ko mari kuma dɔ la fiyewu sinon 1000 francs kɔni taxi kɔni t'o sɔrɔ la mais a duma n ye kamalen wele a ye n ta telimani na o duma d'accord n t'a la kiribiti ni wari taara dɔrɔn i kan wele n mago ye wari la o to yen sa mɔgɔ min ye wari ta la o tɛ cɛbakɔrɔ de ye mɔgɔ min ye wari ta la o de ye cɛbakɔrɔ ye n'ala k'i sɔn n ka cɛ n sɔnnen don ye n'o to yen o to yen cɛ ni kulusi de dɛ problème t'a la n bɛ kulusi kan labɔ n y'a mɛn n b'i ka appel kɔnɔ n'ala k'i sɔn n b'i ka appel kɔnɔ dɛ n'ala k'i sɔn inshallah sinon ni n seginna ka na yan tuguni a da man di la dɛ e la fɔlɔ ayi non sabali sa cɛ i fɛnɛ kulonkɛ tɛ se ka k'e fɛ
Ah bah pourquoi il ka foutu? O mo kule tse ka ki fe ya. Ah non, bote kule ka sudo te kala wurti fe. Oh, ni ko yibina de dima. Nya ma ona kan. Ah ça, il ga taxi passer mine. Ah mais della, idella. Ni délire de. Donc ne beta flo. C'est bon, quand même. Quand même. Voilà. Et puis ni na ye killa ni ikani pana kalan ko ya ka so man killa. Bila kuru. Ni ka me ko diye ah wori te fanga te wori so law wori yandi technique ngolo voilà fa fa ila ma bila ibila kuru yin nda foi fole jena atara ha atara ay awara wa tan ka de edu meke na kuma ay ngona de ya fi ngo ni bitu ko na mage ga tu ya kushimila ni be ko duma na dro yebs na kurshi botin to mai che jeli ga nye fa no voye ni ya fait ka etoidi ni ya fait ka bogo ah non ni ya fait ka attends-moi ma chérie ni ya fait ka bogo donc anye ko sebedi fille kuluti de bla ko fuli grebe ani mo fuli grebe ye bogo do nyamo aha ile ba ko ko ise da barala ebe se turu aha mais tout ka dun sa ni musin diste sa ni kala ni traitement ba don ba ni dawo sira sa amaba osa e ko shimi na bulga bokene ne la sira mu ko da manye ouais tu as raison hein amaya tu as raison non manye ha amaya nguri fo ya capitaine là et puis il ka abaka ya nguje mo bila kuru fa ila yedo nyama kaya munye kabine kuno ila me ka kana ndo kabine kuno ya fa ka yere ma amanye voilà na bisona on na eti na fashi ya na fashi ta ya mu ante atelier na fashi ma sampere même ko manye la na la kiso et puis hein Sonia Sonia to dia Aïssa pourquoi ah client ta bona nga da chauffeur tam si ça ni mko na na sura ma ko ketuli e ba da mo malwa de tout elle fait pourquoi il me quand il fait ta voilà anga client ta bona bon batar ni clip ta voilà nta sila ko Aïssa non madame nasa ay akanye anya ko bejo la inshallah ça c'est quel côté mais kuma kilingi ni ame kuma kilingi ni client fait ta c'est quel kuma kilingi ni sa ah c'est quel tene bobi ngote mba fiyo ne jiri api ne kula jiri na jiri munka dia ma ne ko jiri na ba jiri tono nganga ne kula nganga dila iya kele ngo kele ne jamana kam bladi ne to kela sen ku ka o ni te sono maya ba dabla munka dia ma ah ka sen ku ah pata bona to dia na sabara mo do we jana ba ko ha ni jana ba ko mo te ko ke ni mi jana ba ko manyi ma do ka blela yi jana ko e bi na dum ko jere ba na sa te oh atam ilo ibra si semi fasisa ha awuro fulani andisi iyo kai una ikana fega ngoro na kana jori na sta voilà ibara ne ba chama ne ki voilà mo kelen ka kundro ma to be ni ikana joro la et puis mo mi bara man kela kan ka dum te gala ki fa voilà le dute so te ko ila kala ki fa ça la pile là ni no là Salam alaikum. Walaikum salam. Allez. Antegro. Bah, Guinée. T'es là? Abedi. T'es là? Ça va bien? Allez. Comment Abedi? T'es Korbasiti là. Bah. Iya. Eh bien, ni mti amtami. T'es Ah, Klibiti. che. Che. Ni man no yibulu ni na. Klibiti. Ni to nyuma ntuni ngoye. Yen ni avec le temps ni shegin bo sisa. Ntu ya sanga petni di. Mime nga chuke so. Ntu ya sali di. Nga mo nyana mate. Ne ba le blanga chula matin saroke. Ola tumfuna muto mina la kajoya. Non, tu as raison. Ni muti ni mo ila baraka la tu mankela. Abla kala fe. Voilà. Na ya abila wuri che.
n tɛ sanni sebali ye wa foyi non n kɔrɔ nin ka ɲi fiyewu a ka ɲi foyi t'a la i bɛ se k'a lajɛ non a démarrer k'a lajɛ foyi t'a la nin bɛ nin fiyewu ah Guinée a ka ɲi kɛ sa fana ye mun den suguya ye non nin ka ɲi a ka fisa n'i wele de ko tɛgɛrɛni ni ala i bɛna nin sɔrɔ bi yan ka si bɔ sankura dɔ bila i kɔfɛ sinbo sankura fana jumɛn min sin bɔ tangani ne sinboni kura ninnu wala sin jɔlen Guinée i bɛna ɲɛfalen gosi dɔrɔn e na sin turu i kɔ la ten Guinée cɛ sigiyɔrɔ di ma sa o tɛ baasi ye Marché de problème ye n bɛna sigiyɔrɔ di ma nka mago b'i la ci dɔw la bon dugu in bɛɛ ko k'i ye mɔgɔ ye k'i nata ka bon kojugu k'i ye mɔgɔ nataba de n'i t'o dɔn n b'o f'i ye dɛ mɔgɔw bɛ siran ka kuma min f'i ɲɛna ne b'a f'i ɲɛna a ka di ne k'i gɛrɛ n na nka jogo min b'i la jogo ɲuman tɛ o de y'a to n k'a f'i ye o ka fisa ni a cogo dɔlama ye quoi non n kɔrɔ ne ni mo tɛ ɲɔgɔn yira de ha u ye bagala ma ko nata ka bon c'est pas ça et puis adamaden kan k'i mago dɔ de voilà et puis molu ye kuma min fɔ la n kɔrɔ ne t'o lamɛnna mais e mago ye jumɛn sisan non ça c'est foutaise ne t'o lamɛnna mo ye kuma min fɔli kɔfɛ i b'o lamɛn han n kɔrɔ i tɛ kɛ fɛn han k'i to mo la kuma lamɛnni na han bon pourquoi ɲɛfɛla ye i tɛ taa ɲɛfɛ ça veut dire que ne ye wari de kɔ wari i b'a fɛ k'a fɔ de ko mɔgɔ min bɛ mɔgɔ kɔ kuma lamɛn i taga e bolo quoi bon i ta ɲɛ ma k'i to mo la kuma lamɛn na i b'a ɲɛ ɲuman kan kili bɛ to kelen n'i ka kuma i hakili ka di dɛ i bɛ min kɛ mɔgɔ kɔ kuma la kuma lamɛn na karisa ye nin fɔ ma karisa ye nin fɔ ma o kɛ i ka baara la dɔrɔn i bɛ taa ɲɛfɛ ne ni mu tɛ bɛnna o de la ne ye wari de kɔ mɔnɛ oui c'est pas bien c'est Guinée o kuma la cɛ i sɔmina c'est pas bien la o la sa dɛ o to yen o kuma a ka wari in tɔgɔ ko sili wa mun de jɔ o kuma fa y'i la o i y'o bila ne manamanakan ma nin ye dɛ an bɛ baro kɛ hey n t'o da don i la dɛ ka na n dɔgɔya ko n ka so n t'o bila kɔrɔya la dɛ kabini kelen ne ye min ye e b'a dɔn a dogolen tɛ mɔgɔ si la dugu in kɔnɔ non moi j'étais connais mais n ye fɛn dɔ f'i ye ne yɛrɛ degré min na sisan sefa tɛ n bɔ o kɔ kan ko jumɛn ne bɛna sefa dunni dabila a mɛnna sans prêt e kiri bɛ di o to yen cogo di ta ne ye euro ni dollar de dunna sisan a ye ne n'o de cɛ sisan sefa ka dɔgɔ na dunni na sisan ne bɛ kiri bɛ di min kɔni dɔn o de wa ala o to yen sa ne la ko bɛra sanse cɛ sigiyɔrɔ di ma sa cɛ e fana mana kan fɔ wa n nana marché de d'i ma marché di ne ma marché contre marché an y'an si fɔlɔ a ta ma sigiyɔrɔ di ma fɔlɔ mo tɛ marché fɔ k'i jɔlen to ma ɲɛ ma kɛ fiyewu a ta ayi ko bɛ nin ko mo tɛ marché fɔla a ta ko bɛ nin ko an ka ko nɔgɔya marché suguya jumɛn ko mo tɛ marché kuma fɔla k'i jɔ o ma ɲɛ kuma tiɲɛ tɛ ban wa ayi e nana ni marché min ye marché suguya jumɛn don bon marché min ye n bolo terrain dɔ de n bolo terrain dɔ b'e bolo o bɛ min e dɔ fɔ i m'a kalama k'a fɔ ko n kɔrɔ nani e kɔrɔ ɲɛ bura Burama nani bura nana kuma jumɛn a nani mais a tɛ ko kunna yan mais mɔgɔ si b'o fɔ ne ye bi ma na a nana maintenant et puis a nani fana et puis a ye bolo min kɛ a ma ɲi fiyewu a nana a ɲumanama tɛ kan o tuma ani banajugu de nana a ɲɛ bara tunna ma et puis ne bɛna kɛrɛ kɛ kari nin kɔnɔ e y'a fɔla ko ne manamana kan fɔla de ko fa ye ne la et puis bila kure ka moto kɛ ɲɛ min na a bɛna mun ma fura kari nin kɔnɔ a b'a furakɛ ou bien pas infirmier a tɛ se ka permis dɔn u sera u yɛrɛ n'i ye mɔgɔ mɔgɔ tan don o don walahi ka da la k'a fɔ u t'u jɔ faamaw ye nɛgɛ k'u kan o don a bɛɛ bɛ taa kaso la ne kangari da ka di sɛw mun kan ka moto bolila kari kɔrɔlɛsi de la an k'o bila sa komi i nana ni kan min ye sisan wa n kɔrɔla ko n kɔrɔ man kɛnɛ dɔn o tuma mun y'a sɔrɔ a ɲɛ tɛ ko la et puis encore bana min y'a la a ka ca o bana suguya jumɛn et puis kɔbɔ y'a la kobilɛnintu y'a la i y'a mɛn et puis jabɛti fana y'a la o jugumanba de y'a la tuguni mais a y'o sɔrɔ cogo jumɛn na bon i b'a dɔn tubabu baara tɛ ko la africain na han a wari da tubabu musokɔrɔ dɔ fɛ yen o bɛra bara kuntan bila la a y'o bolo de kan a kɛra kundoni ye
sisan kɔni n b'a dɔn kɔni e ni a muso kɔni aw bɛ tɔɔrɔ sa dɛ. et puis a nana yɛrɛ a n'a kɛlɛ banbali yan su kuma tile kuma a mana sɔn e le ɲɛ tɛ ko la mun ɲɛ tɛ ko la pour que i ye keleya. mais faut faire i bɛ kangari da a muso ye e yɛrɛ ko k'a ma mɛnɛ ani bana jugu de nana bana min b'a la a bɛ se ka kɛ hali u ka sira in fana b'a la. cɛ o t'o ye o y'a nafa min kuma ye o t'o ye an ye ma. ayi non ma fili la bɔ an y'a kɔlɔsi quoi ni muso in kɛra il faut pas que muso in ye dagabana muso ye n'o tora ka occasion la. an y'o bɛɛ to yen an na kun ye marché de ko ye an na marché ka girin ni marché comme de nana ni kɔrɔkɛ ka bana ko kuma. voilà i ɲa la n kɔrɔla a la lu kɔfɛ ala tɛra mɔsɔn ni lu kɔfɛ. kɛnɛ ni min filɛ kɔfɛ. fo denmisɛnw ye bolo ta n'a yɔrɔ la. n b'a yɔrɔ dɔn. hali kunun bara denmisɛnw gɛn ko mɔgɔ si tɛ bolo ta n'a yɔrɔ la kɔrɔ n y'a fɛ k'o de feere ha. n y'a fɔ i ni kɔrɔkɛ bɛnn'o kan. ayi a ma bɛn a kan n b'a feere c'est pour moi. papier b'a la papier dɔ b'a la. i y'o papier ko kuma mɛn dɛ n nana ile de kama o la parce que ile hali su hali e ye papier ka su la cɛ tɛ papier kɔni o ɲɛ y'i bolo papier t'a la mais n y'a f'i ye papier k'a la n y'a feere papier t'a la ne ka papier k'a la o tɛ problème ye ne bɛ se ka papier k'a la mais ne ka intérêt bɛ kɛ jumɛn ye. bon yɔrɔ an b'a feere a kan ka joli de sɔrɔ. bon yɔrɔ in kɔni parce que a bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ dugu kɔnɔna la dugu camancɛ la a yɔrɔ emplacement ka ɲi fɔlɔ mais ka daminɛ 80,000 ɲɔgɔn na a bɛ se k'o sɔrɔ. 80,000 o ka ɲi o ka ɲi 80,000 o ka ɲi o ka ɲi an n'o ka ɲi fiyewu. ɔ sisan 80,000 na n'an y'a wari dɔ bɛ kun wari dɔ bɛ kun an ka papiyew bila wari dɔ bɛ kun. bon pour le moment wari tɛ n kunna fɔlɔ. parce que an ka baara ye fɛn dɔ ye ne bɛ papiye in dilan ne ni mɔgɔw de bɛ jɛ k'a dilan n kelen tɛ dɛ k'a fɔ ko ne de bɛ machine kunna o tɛ ne fana bɛ taa ko tɛ ne kɛɲɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ. moi si tɛ kɔnɛ o e kɔrɔ o kɔni to yen. ni donna fɛn fɛn ka biro kɔnɔ ni n ka hakilina ye o bɛ ɲɛnabɔ donc fo an ka surɔfɛn dɔɔni d'olu ma nka ni t'inquiète pas o tɛ ni dusu bɔ olu tɛ problème ye ne yɛrɛ bɛ n jɔ n'o problème ye i y'a faamu wa n bɛ o ko bɛ ɲɛnabɔ k'o ban nka sisan an ka kuma an ka kɛ cɛ kuma yɛrɛ ye ni yɔrɔ feerela ne t'a joli. e yɛrɛ bolo i ta kan ka joli de sisan. ni yɔrɔ feerela 80,000 na ne ta ye 30,000 ye. 30? an cɛ batari non 30,000. n bɛna. non cɛ e la dugukolo in ta de ye han. ɔ bon ni dugukolo in ta taa n'i ye cɛ sɔrɔ min bɛ se k'a ɲɛnabɔ ni ne tɛ i k'i ja i tun kɔrɔ i k'i ja i tun kan taa min ka di i ta n bɛ sira d'i ma an bɛ don min na ko bi bilahi n'i ye mɔgɔ n'i tɛ ko kunna n'i minɛla dugukolo ko la i bɛ a dɔgɔmani ye san 10 ye kaso la. non n kɔni b'o dɔn mais et puis ile fana ye ka 30 min fɔ kɔrɔ o ka ca a to n ye non a to n ye 20 d'i ma. e tɛ min kalama. non a to n ye 20 d'i ma. lamɛn e tɛ min kalama. ne de kungo gɛlɛn min b'a ko kɔnɔ ne de bɛna olu ta ka bɔ i y'a faamu wa ne de bɛna olu ta ka bɔ tiɲɛ don e baden kɔrɔkɛ ta ye dugukolo ye ka bɛn tiɲɛ ma nka kungo min b'a kɔnɔ ne de bɛna n jɔ olu kɔrɔ a fangalata n'o a kirikiri e t'o kɛ dɛ. ne ye cɛ in tɛ fanga o f'i k'i jɔ ne bɛ i kana jɔ 30,000 min na di ne ma ne bɛ wo de girin n'a ye. bon sisan han i y'a mɛn ne y'i ma deli la to 20 na han et puis terrain dɔ fana ye n bolo dɔ ye n bolo non i bɛna to 20 na et puis n kɔrɔla terrain ka ca han i bɛna sɔn 20 ma sisan dɔ fana ye n bolo yan komi ci dɔ ye n bolo n b'a o ci fɛnkɛ sisan dɔ fana ye an b'a tila mission sa n y'o d'i ma. an ka nɔgɔya ɲɔgɔn ma i ye ne ka denmisɛnnin sɛbɛn ye sigida la yan nɔ i y'a faamu n b'a kɛ 25,000 ye ne b'o ta n bɛ 45,000 t'i bolo n bɛ 5,000,000 di n baarakɛɲɔgɔnw ma. bon ok y a pas de problème. y a pas de problème. problème t'a la. l'affaire est comme n b'a mɛn. problème t'a la. n sɔnna. n'i sɔnna o ma o tɛ problème dès lors k'a daminɛ ni dɔɔnin kɛra san bɛ bɔ puisque n ka komi bɛɛ ko k'i da tɛ sigi. jɔn de ko f'i ye fɔlɔ. ayi sigidala mɔgɔw de b'a kuma fɔ. et puis e y'o filɛ. lamɛn
ngoro e pi kam na sira mu la kuma ma ha mo de fi mu te ko malamen koro bro fi i ka na me folo sa agwa ibi mesira di masa ibita ne ka musemando ka na ne fe nga nyemera ndo kwa ukangana telefon ko fasino ka ni pa ya kuma da bla kuru me doni ndima ibo bida ibita ba d'accord ora unso ni yefi me ndima do wani tola di na kana me ndima ba d'accord ebe si sa merci non so ni ya ai ni gela yi soro ma fo ala nyina mare ala fo na ndo do kene bi ni ala na fro dima akaka iki sigi woni balmaw ani teru ikula hine ni ka ko affaire ni wala muso tembulo no muso tiblo ni yere ni chorla muso muso ko jafa buena ko no azimi la kanka muso ta ngo fanyo yi ha iblisa nyaka yi nyami ka iblisa nyaka dro no place bero sura la bulu ebe ne ala chedo ebe ne ala chedo mum so te mum mulo mo bi wala muso ka ku kembu okay fara ali sai ma fa ko dona to ibara ni a pengo furle no afurlente okay problem tan na ton yo che la si kan ko no tan tembulo bi ha il n'y a pas de temps aujourd'hui. Maintenant, il y a quoi tu manges? Comment tu manges? Il t'a fait mourir d'accord. Mourir d'accord comment mais à couler. Il y a femme. Aïe. Oh, on a fait rien. C'est entre nous. Ali muso comment il fait? Na to mourir ka baka la made. Mag mini la banque nga associé. Ya femme. Mini ni avec des pays re jugula quoi. Ni jugu man ta kan sigere mi ke nga associé bi fali ni na pe. Ali ni misika modu wala sanga dimo oto ne ina nye kele vien na terengo kuma la mana ko so banti ala na terengo kuma la ne kwanye tere de brela mi ne ko bulite so ko lamna ko banfie ko fi ha ne o fi ngune bra ne brabo ne mo le vie ko fa ngune brabo se ba kola ne ero lomna i ka mi da se ba de te se ba de lo ke bona kanje sambi ero lima sise na kanje sa ne ero bu kandi ma ero ne kuna asa ne ero bo ne mo bo mo warje ta kan ida aya fer ko kuma le la ina ko so banti kala ki wori dima mumi ero dudan gine ya kaisa ne ero ne tekele nyoy e ka tasa me ne ko awta e kana hina sini sa dara nyoter la sa japi o César Pil ngai bina ne donné chemi ala ki ala mina minke ni wa million tan yɛrɛ sɔrɔ n ka dugukolo in na u ka fɔ ma tu n bɛna min kɛ n yɛrɛ b'a dɔn e tɛ fɛn dɔn e bɛna wari ko kuma fɔ n bɛ nin wari détourné k'a kɛ n ta ye ka dugukolo in yɛrɛ k'a minɛ k'a kɛ n ta ye ka la k'u to kaso la e bɛna kɛ bɛ ne escroquer ka na ne bila escroquer la n ka t'i kɔrɔkɛ ka dugukolo feere n b'a papier dilan ka na n bɛ tila ka nin yɛrɛ tɔ coron tuguni a bɛna faamu. Allez, muso, ouais. Madame. Allez. Tanti là. Ya kota. Boy mani. Kata mana tempo la. Activité fait le manifu. No, madame yi filla. Ko kono tunya. Bebe no so ni kona mutete bana ni ma fa ko clip ko saba. Ni kan ko de fola, ko de clip de. Imano. Ni don san. Ere kiribiti ya. Voilà. Mbaro baby fo. Jota la. Kiribiti anti. Wa abanti ta tira. Basti. Ya kuka. Basi tira ko. Ko do fanya ko. Bo anti mi kana chila. Mi ya. Awo iboto de yoram. Boro bara. Awo. O mi yan non te. Mi kana ngachiri la ke. Tisuji. Kiribiti mi kana ngachiri la ema boye sa. Ala, me la ka to ini la hera de fe ha. I ko nta fola ka fo kini ko mari nyon fe. Ko nyon fe wa. Mi ka tanga chiri la ema boye sa. Ni wala na haju de la ha. Ni wala na chiri la tanga chiri la. Ni wala marche de dama. Ni wala chiri la. Bo ni fe me fia. I ja to ko mari la mu ni ma te ha. Nyeku ne de kofie ne de allo ha mu ina mate voilà wori ni mi akuna ayeke profiter sungu de la kare kona e bi ali yala dam flamfe dem so jema do ye alo fala nyom fe nyefa kare re
denmuso finman dɔ fana ye a n'o ɲɔgɔn fɛ tuguni et puis i yɛrɛ ko wari y'a bolo wari t'a kunna wari bɛ ne bolo t'a bolo o kɔni o to ɲɛ ne de y'a financé la ne de wari e m'a ye nin falen wari de la ten nin falen wari de la ten pe voilà k'o f'i ɲɛna i m'a ye i ma d'a la k'a fɔ ko wari ye non ni mina ah yoro jila yomi mais puis kuma do ngono kufiya o mu kuma sama kimo kuma yala la bra jenda bra da kam de kama aka jenda bra da ala kira kam de kama ha kile do kama kanila kama ka duye be do kama wo sete la sa ko kuma ni membulo ka fi nya fe inni anye collaboration do ke collaboration e jini na mi anya collaboration no indi ka kurabire ɲɔgɔn ne b'o dɔn cɛ fana sa i si bara janya sa hakili tama ko nɔfɛ i wɔtɔ kɔrɔma ko kun mɛn ne bi ka taa n ka ci de la kiribiti awɔ o de la ci de la bon ne y'a fɛ an ye kɛ ɲɔgɔn fɛ yan ko a kɛ ɲɔgɔn fɛ wa kiribiti ne bi ka taa n ka ci la o de la ci la awɔ problème t'a la n y'a faamu n bɛna mɛn Imbrame itene lo mais ɲininkali kɛ kari kɔrɔ ne tɛ sefa yɛrɛ don bi yan na bon kamalen ka nin diya san n ko n t'a fɛ la i m'a ye kamalen ka nin diya san nin sefa de ye n ko n tɛ nin dɔn bilen euro ne ye baara kɛra euro de la ani dollar euro dollar ne y'o de dɔn a bɛɛ bɛ n dɔw la so kɔnɔ mais n b'i kɛrɛ f'i ye wa ko i n'a ye dugawu k'i ye kosɛbɛ han i n'a bara dugawu k'i ye l'olu fɛnɛ mu kuma sugu ye mais dugawu t'i kɔ o so musomanin bɛɛ la laɲini de i ka ne ɲɛ na so cɛ bɛɛ la laɲini de i ka ne ɲɛ na i ni ne bara ɲɔgɔn dɔrɔn non kayira de mais biri ban wa k'i na ye dugawu k'i ye fɔlɔ i na bara dugawu k'i ye an bara ɲɔgɔn kɔ mais non n b'i bila hɛrɛ la n b'i dabila tulu la wa han wa cɛ na wa kelen y'a bolo